dogolen tɛ o n'i donna ne ka bureau kɔnɔ i bɛ armoire min sama dɔrɔn awɔ ok n'a kɛra cogo min wala o yɔrɔ la n'a ka ɲɛ bɛ sini e muso ko don o cogo parce que la quoi ayi basi tɛ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko muso kolon furu baara don dɛ e ye o e de ɲɛ tugulen don i b'a fɔ ko bosegi dalen don mɔgɔ mun kunna i jɔlen don kɔrɔ i tɛ sunkurutigɛ la fɔlɔ sunkurutigɛ wa e b'a dɔn ne ka ko ka ca ma ne bɛ business dɔw de la o ka ɲi ne ko mun yɛrɛ b'i la fɔlɔ de fosi tɛ n na foyi t'e la nin tɛ cogo kɔrɔ ye koyi i t'i yɛrɛ ɲɛfɔ sɛbɛla fosi tɛ n na warimisɛnnin ko mago dɔ de bɛ n na sisan warimisɛnnin n'a fɔ joli ɲɔgɔn na hali n'i ye 200 sɔrɔ n'i mago bɛ mun na i b'i den i k'a fɔ mais c'est ala ka tɛmɛ o ka di kɔni awɔ a ka di n cousine ka kɔɲɔ de bɛ nin kalo in na dɛ n ye pini pa bɛɛ kɛ dɔgɔkɛ nɔfɛ n k'a ka to n ka taa bannen de don ni dun ma taa nin na dɔrɔn a kuma ka ca badenya ko de don n'a kɛra tile 3 don n bɛ taa n bɛ segin o la n buramuso tile 3 fana ka ca dɛ n'i ma t'o la kuma tɛ nɔgɔya dɛ n tɛ baasi ye n'ala sɔnna ma n'a nana n bɛ kuma fɛ awɔ diya n ye kosɛbɛ fɛn ne ye ɲɛgɛn jibɔko kuma min f'i ye tantɔ ɲɛgɛn ji bɛ ka bon dɛ o donna Fatiri nana yɛrɛ a yɛrɛ la kojugu ɲɛgɛn ji kama ne ni faamu wallahi la ne ye kuma la mɔgɔ ninnu fɛ mais i b'a dɔn layiru yɛrɛ de t'u la diɲɛ don o don cɛ b'a fɔ k'a bɛ na sini a bɛ na sini a tɛ na mɔgɔ ɲɛ tɛ ka d'a kan i yɛrɛ b'a dɔn a fana a ma nɔgɔn dɛ awɔ n y'a mɛn o don n'ala sɔnna ma n'a nana n bɛ kuma fɛ awɔ Bintu o donna e ko dɔ kɛ n'a ye n tɔɔrɔ dɛ o ye ko jumɛn ye ni ne ni Mariam bɛ kuma na m'a fɔ k'i t'i da don a la dɛ i b'i da don a la wa tiɲɛna nkalon i bɛ se k'a fɔ fɛnɛ bon hali n'a ka di n'i bɛ ne jala i ka di Mariam ma o tɛ kojugu ye mais a ka di ne n'i b'i da don a la i k'a ɲɛɲini i b'a kalama ne taara n ko Mariam ka safinɛ de di yan den y'an bɛɛ de jɛ ou bien a ka ɲɛma ka safinɛ kelen di yan n bɛna kɛ ka denmisɛnninw ka fini ko walahi Mariam filɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye hali kɔrɔkɛ ye malo min san a y'a kuma bɛɛ fɔ ne ɲɛna o fɛnɛ man ɲi sa a nana a y'a kuma f'i ɲɛna i tilala ka ne dɔgɔya ka fara a kan tiɲɛ yɛrɛ la Sofiya n jo t'a la ne kun kan k'a ɲɛɲini ok n'i ko ten o diyara ne de tun bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ e ye so in kɔnɔ tiɲɛ n'o koyi mais bi mais ma jiginna sa n bɛ taa sugu la ka problème fosi t'a la awɔ ne yɛrɛ bɛna so kɔnɔ ok k'an Seydou na mun kɔrɔ Ozo n sɔgɔma kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ n na
n'i y'a ye wele juguman tɛ n buramuso de bɔra n fɛ yan nɔ don o k'a fɔ n ɲɛna ko a bɛ fɛ ka taa faso la ko kɔɲɔ b'u bolo k'i ko non k'a tɛ taa. N'i y'a ye ne tun ye n ban ka sira d'a ma a yɛrɛ de ka kɛwale don sabula o don n'a nan'i jɔ ne ma k'ale bɛ fɛ ka taa kɔɲɔyɔrɔ la ne y'a ɲininka ko est-ce que a y'a fɔ e ɲɛna wa ko non ale m'a fɔ e ɲɛna mais ale bɛ fɛ k'a fɔ e ɲɛna ne ko n'i y'a ye a ma kɔn k'a fɔ e ɲɛna e bɛna voyager e ma fɛn fɔ dutigi ye fo date selen ko ka ban c'est que a sɛbɛ de tɛ o de tun ye n ban kun ye. n tɛ baasi ye i y'a kɛ cogo min na nin y'a kɛ cogo yɛrɛ yɛrɛ de nka n'i deli k'i bolo da dusu kan i bɛ sira d'a ma nka n k'a ma n ko a kana tɛmɛ tile 3 kan. n y'o faamuya n'i ye ko cogo min ne b'i kɔ basi foyi t'a la an bɛ tila ka sira d'a ma. ni ne kun y'i wele kun ye. basi tɛ. Allô bébé. Oui, allô mon bébé. Calme bébé. Oui, ça va. C'est nyana fi menena sa. Oui, ça va. Il y en a qui ne parlent pas. Yorode. Turu. Iba kala ba kama mamuso ga furu de labia. Bébé, comment tu t'as? Ne grand frère ou beri bois. Ne koroya muso fene, ne koroya muso fene tarasula. Nkele ni drone be so yimone. Mo ko shire ti ankele mo. Bébé Ali Gana. Negante sa e kana doroban. Ok. Je t'aime. Moi aussi je t'aime. Gros bisous à toi. Merci. Edi sama. Aminata. Basi t'i la kɔni. Basi foyi t'i la. O tuma la yɔrɔ taga tɛ n bi yan. I ko mun bi ye juma ye o de y'a to n ma soli ka bɔ nka n b'a dɔn i bɛ fɛ k'a fɔ fana k'o tuma ko n tɛ taa n jatigikɛ fɛ yen bi yan. Awɔ n bɛ fɛ k'o yɛrɛ de fɔ. Kɔrɔlen ne tun bɛ soli ka wuli n bɛ ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye n jatigikɛ ka du ye nka Aminata mɔgɔninfin i bɛ tugu mɔgɔ dɔ kɔ i tɔgɔ ɲuman bɛ bɔ o la nka i bɛ tugu dɔ kɔ hali ni ye maa ɲuman ye i bɛ tɔgɔ jugu de sɔrɔ o la ne jatigikɛ in ne bɔra a ka kojugu caman de kalama yɛrɛdɔnbaliya ani maalankolonya o de kɛra ale talan ye o de kama ne yɛrɛ y'a ŋaniya ta n ko ne tɛ s'a fɛ yen bilen n ko bi y'a dan ye. Tiɲɛ yɛrɛ la jeli ka baara ye dilanni ye. Bitou! Bitou! Chérie! Hey! Calme, Bitou! Hein? Ça va? Ça va. Tu es déliré. Avec toi, et nous voulons presser. Ani ɲɛna fɛn min tun bɛ ne la ni ne kuma na joona a kuma ye. Ne taga jugu ne tɛ. I tɛ na n ka don so kɔnɔ. N'i ka so min yɛrɛ e y'o di. N'i ka na n ka don so kɔnɔ. Bitou i b'a dɔn i ka di n ye mais sokɔnɔdonni ninnu o tɛ n ka ko ye sisan dɛ. Bébé dun sa. I b'a dɔn ko balilen de bɛ diinɛ minɛ a kun ka di an ka fila fɔ. N'o de ka di ye i sigi n bɛ chaise ta ka na. Ok. Ne ka Bitou.
Baby. Comment ça? N'a sɔrɔ n'ale t'a yɛrɛ dɔn a t'a danbe dɔn ani majamu ni man ka tiɲɛ yɛrɛ la. Voilà a b'o cogo de la o de y'a kɛ ne b'a f'i ye sanga ni wagati n ko ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jɛ i jija i k'a tigi ɲini k'a dɔn barisa ni maa ɲuman jɛra a bɛ kɛ sababu ye k'i ka ɲumanya tɔ yakubaya ni maa jugu fana jɛra a bɛ hakilina don i la hakilina min ye hakilina kolo ye o siratigɛ de la ne b'a fɛ k'an sen bɔ n jatigikɛ sen na ka d'a kan ne ye ɲamakala de bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye ne de ye wa bɛɛ lajɛlen bɛ misaliya ta ne de kan ni ne ni mɔgɔlankolon jɛra ni yɛrɛdɔnbali jɛra maaw bɛ kuma caman sɔrɔ k'a fɔ ma dɛ o de kama n ma taa yɔrɔ la bi. Tiɲɛ yɛrɛ la i ye min fɔ o ne tɔ da i la kosɛbɛ. Basi t'a la ne bɛ taga juma la. Ala ka juma diya. Ami. Ala ka segin n'i ye. Amina yɛrɛ. Ka juma caman yira n na. Ami ami. I ɲɛna fi mun bɛ ne na sa. Toro. Mais e ne wele ko ne ka na. Kɔni basi ma foyi tɛ. Basi foyi tɛ n na. Ɲɛna fi dɔrɔn de kun bɛ na o de la n ye wele. Ne ta ka jugu ni i ta ye o. Kana nin fɔ sa. Mun ne tɛ to kana bɔ ne na so wagati bɛɛ. A ka di ne ye wagati bɛɛ kana baro k'i fɛ. Mais i kɔrɔkɛ nin ka ko de bɛ ka ne lasiran Toro. Bi o ka ne siran sa. I b'a dɔn ne bɛ jɔrɔ Seydou dɔrɔn de ka côté la. Sinon grand frère kɔrɔba ale bɛ ko faamuya o. Yɔrɔ. I ko ten. Problème t'a la, ne ma to kana bɔ yen. I b'a dɔn ne yɛrɛ de bɛ fɛ ko in ka bɔ dugu la bɛɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ. O bɛna kɛ sɔɔni dɔrɔn. Bintu, nin ye jɔn ye? Baasi. A ye n terikɛ kana na sira, a ye jɔ yan. Donc e ma wasuna foyi sɔrɔ i yɛrɛ la dugukolo sanfɛ fo n'a kɛra nin wale in. N'i ye ba selitɔla suruku golo sanfɛ a kɛtɔ wara de nɔfɛ. Nka n ma jigin e la, n jigila Bintu de la. E m'i miiri an ka fantanya na, e m'i miiri an ka balimaya la, e m'i miiri an ka sinjiya la k'a fɔ i bɛna n'i ɲamacɛ fo du kɔnɔna la ka aw sigi. E bolo ne bɛ ne nɛni yan, n tɛ n'i nɛni wa n tɛ n'i dɔgɔya yɛrɛ. Nka an bɛɛ lajɛlen balimamusotigi de ni nin waleya in kɛra e la a bɛ bɛn e ma wa? Nka f'i k'a dɔn k'a fɔ juru dɔ ye juru sara de ye, n'i mun kɛ walita la o bɛ sara i la. Ne ye yɛrɛdɔnbaliya de ye, ne bɛ miiri e bɛ tasi e kun man ka sɔn nin ma fiyewu. E k'a jɔlen lajɛ.